Depuis Abidjan, international. Mais le vélo depuis Abidjan, international. La cruz de Gimboa, y el encuentro de Fernando Suñor. Acabate de China Manila, de Fernando Suñor. No me da de venir China Manila, Grupo Fama. Y venga a Luna, y el encuentro de Fernando Suñor. Si la conozco, y el encuentro, como Polisi tamba ye mbabuna ne kana do sujoro pero ga ya isa ye ne mbabuna ba ako dulu ni jina mani ne kana do sujoro ora jaga ma to jara para que lo mana ismari no ko te sumu ndabo yo bala ye mi ko bla kan ngene na fa ye sumu ndabo ne se ka fla ni mo woro fama ai du ta ya ne bi ja woro fama tamra ka ngone ka tra ke ko na mo fe ni fa ni awadi to ne ba fama si de ka to ni mo to ona ba ro mo smale aye ko ni ke tu ko re re fe ngala nyamba ne ka ta ja ko lulu ta no me na mo jo le ko na wo solo abe jo ko to ni na shi ne wule wole wa ji bi ko ba na ke ba ro do ni ke Amor mo fumane mana tiati ya pesawa nanti semua dia tiati mana doya mana dulu mo mana doya ini fiti mo mana doya dan yo fare ya ber ku sai bulu yo chamo amor mo fumane mana da jona ya ke begi mana mo do de foli bulu beni la ka mo mo fere do ko ma ko no ne ni je ko ye no bulu ma so ma we te sangre ngala mo la fa fanya wadiri yani mo do na mi grobo ma kala banji mi grobo mo ko fama e ma ga mo na ke ne ki do ko ama na mo ni do ma e fo shara e kan ni su fa jagidi ko wani ta mo ni su shara jagidi e mi ga se mo ni na fa do mo fama Abena mo dra ke ko mo fe ni fa nya wadi pe no to mo so ma fa na ko isa be ni e sa ti do me do nyo an wo mo fo ne ko mo na ke fe mo le lo fa nya wadi ni aka ne ke fi ba fe mo le mo do fa ma ma do ni ni do mo wo fa ma o ja ne wa mo ye wa so lo ko ni na ba ne mo me ye ba du Mami si dola so ngoro ka kumanye we ko yo mo do ni mo fama akaje ko fro ndo fle we fanya wajiri akaje ko so mo ni mo le abere ka ni tikila lolo mo fama bare ko be ne ta ane fe ba do de ki
vieux loulou. Il va dire comme il veut la dire. Maman, on va venir dans ce nom de Gasso. On la trouve la famille, on va dire, en ça, on va pas nous la dégoûter. Quand il est né, on va faire un sofa. C'est vrai qu'il y a un loulou. Pour moi, il n'est pas d'accord pour les tourner. Maman, on va dire qu'on est frère. Mais alors, tu as pas de fac, il a gros. Allez, on va pas faire les cafés mobiles là. Imagina se mo se frogro no kaju ile mo to ke flane fabu la tuta pite be wolo ma mo se mo ke la fela o mo to ne fela o ma bo de fela no mo mo fama ka to ne lo ka bo de fela no mo fama wa isi ne me ka ma ja ko na ma ko fa ja wa di sai ko ne ko do je ina fa ya famba mo fama ile le wale pana ne ka mo fama ko bo na fona di mo fa sama na fama ita fi ko ke yi ne ma ko la tele lo ko na kala ke tela la ka de wari ke tanya kele mo mo fama ka de wari fi na ka seju de wari ke ne en tele lo ka da fa ko kele e mo ko mo ne mo fama yo e mo ko da ko ko ni to mo a soma wulu le soma la fa ko mo fama la tro ma da wulu la tro ma la seju du kan te be bulu mo mo me de kele le jama do ne na Sɔgɔma da fɛ dimɔgɔ ye bɛɛ jɛ ye mais ka tile kɔn k'a to i nɔfɛ kasa dɔ de b'i nɔfɛ Modibo ni Zumana Mali dɔnnibaga dan tɛ aw ye dɛ mais Bamakɔ yan jirifɔla de ka ca suma man ca sumakɛw ani su hey tɛrɛni cibaga de ka ca diri laturu dɔnbaga man ca dɛ i b'a dɔn Bamakɔ yan min bɛ ka Bamakɔ laturu ko gɛlɛya e b'a dɔn n'i ye sa ka wele ko Burama o t'a dɔn k'ale bɛ ka wele koyi o de bɛ ka ko in gɛlɛya n'o tɛ hali sini n'a dɔnbaga y'a da i ye k'a kɛcogo la o ko bɛ kɛ a dɔnbagaw jɔlen filɛ i kɔrɔ dɛ ka wolo a la ka mɔ a la ka tila ka k'a ye tiɲɛ ne bɛ barika da u ye jigiyaw la ne ma deli ka taa ninnu bara fɔlɔ ka taa woro d'u ma ko ne bɔ dɔn k'u ma ba fila di ne ma ko ne ka esansi ta ne ma deli ka taa ninnu ka so fɔlɔ ka woro di ka n kɔ don ka bɔ k'u ka musokɔrɔba ma ne wele ka mana foroko fa k'a di ne ma ne ma deli ka taa u bara fɔlɔ ko bakamaw ma di ne ma sagakamaw ma di ne ma sɛw kuturuw ma di ne ma hey ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ ne ye tiɲɛdala ye walima somakɛ ye sogo kalamani san na dɔrɔn ne bɛ siga Bamakɔ yan a sogo kan ka toli i bara de o sogo kan ka toli i bara de ne y'o taamasiyɛn sɔrɔ aw bara a y'a barika ne ye jigiya la a y'a barika ne ye danto la ne b'a fɔ ko ni n taara siri woro sen na forotigiw b'a mankan mɛn n tɛ kuma caya fɛn dɔ bɛ sijɛ bolo an b'a to sijɛ ko lase. Rodri kami segi aro kuni ne ne ta ko bangala dia bla ko kende fi funa bi yo be na jima nga ne mo mi ja sigi nyon kan tamane ko ne fi bi jigi ko londe ko no foli kama aka ko mo ma ko bela jine ji sigi ro bla yo mo sigi ro je teme ni me sigi le don digi nyaso dana de sa sigi ro kli ko ka umaru ka horo nya fo ka ko nyimando ire ka horo nya be fo ka ko nyimando ninga laban ka ni jata da si famu ka ko kuma kana caya ko ble ka bara ko ne ko awda fo ya digla ma da no bi ne tala la ro mo na da mo ko ay ko na da he je to ro mo ma me da digla fa lulu tamara ka me ka to la ke ko mo ko fere di alo jambi le je ma ko do mo ko dri da diglo bi do ina ne digi fana be ko so abe
tu kan fa lulu kasana ngoro baka ya ada mawule ka ko mati mo mi wule muru ko fama ko ko lo mi na ta no me la mi duri ko da lo mi na ta lo ko me me duri ma ko da lo mi na ta lo Botalo melito taro. Ese chico de marino ma, botalo melito taro muru. Mana jalu jalu ni la, botalo melito taro muru. Agar ya ni biduri semini meringa, taro mel. Boy. Ah, kawan semua ma, botalo melito taro semua muru. Shaka.